Bikari ye juin kalo tile 25 san 2023 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa communication jabaranin sanfɛla la an bɛ aw ladɔnniya ko nin aw ka dɔgɔkun kibaru wagati selen ye. Kalata min kun bolodalen do juin kalo tile 18 san 2023 yaasa ka an ka sariya sunba ka o yɛlɛma maa minnu taara ka o ko waleya u ye kunnafoni di kɛ jumado juin kalo tile 23 san 2023 CCB salle de presse kɔnɔna la min ye a ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Mustafa Sise ale ye kuma ta a y'a yira diɲɛma la ko kalata in jaabi o bɔra u y'a yira ko maa minnu kun tagara nin ko in waleyali la o bɛ taa i jɔ yaasa ka kalata o taara i jɔ fo maa 100 sarala maa 39 buruburu 40 ɲɔgɔnna la ayiwa maa minnu kun tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ a kalata sɛbɛn yɛrɛ la o bɛ t'i jɔ maa 8,000,000 buruburu 4 na nka maa minnu sera ka kalata o bɛ t'i jɔ maa 3,000,000 buruburu 3 ɲɔgɔnna la ani u y'a yira fana ko min ye awɔ ye ale de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ta ni 100 sarala 97 ye nka min ye ayi ye sa maa minnu bɔra ka taa vote ayi ye 100 sarala o bɛ t'i jɔ maa 3 ɲɔgɔnna la Mustafa y'a yira fana ko nin jaabi minnu bɔlen filɛ u bɛna nin jaabi ninnu u bɛna a bila bureau de vote bɛɛ lajɛlen na ani bɔlɔlɔsiraw fɛ ni maa minnu b'a fɛ ka a jaabiw ye aw bɛ se ka u kelen bɛ ka u ka lienw bila min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ye miliyari 28 ɲɔgɔnna faranse fa la u ye o labila kɛnyɛrɛye cakɛda baarakɛlaw ye an ka minisiri min ɲɛsinen bɛ an ka nafoloko koɲa ma a y'a yira conseil des ministres kɛnɛ kan ko bolonɔsɛbɛnbila kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ ani kɛnyɛrɛye cakɛda baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka u ka baaraw k'a nɔgɔya u bolo ani fana ka se ka baaraw boloda sifinnakaw bɛ se cogoya min na ka bɔ palon-palon na ka se ka baaraw kɛ u ye nin nafolo in kasabi in bila u ma o hukumu de kɔnɔna la n'an bɔra ye an bɛ taa Bɛlɛdugukaw ka san ɲɛnajɛ min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko festival du Bɛnɛdugu ale ta ko 9nan kun ye nin ye jumado juin kalo tile 9 san 2023 balontan terrain min bɛ u fɛ yen nɔ ni o y'u ka école groupe scolaire AD Kolokani ye festival in yɛrɛ kurumu karilen tun bɛ ka kɛ o kɛnɛ de kan kɛnɛ in kan min ye madame Jasana Fatou Daou a ɲɛmaaya kun talen bɛ ka di ale de ma ni o ye Kolokani préfet ka adjointe fɔlɔ ye kɛnɛ in yɛrɛ kan maa caman de bɔra Kolokani ka den minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen bɔra yaasa ka fara ɲɔgɔn kan ka sababuya kɛ festival in yɛrɛ dabɔkun de ye maaw bɛ se cogoya min na ka ɲɔgɔn dɔn ka fara ɲɔgɔn kan wa u ye kumasen min yɛrɛ ta ɲinan ta ko 9nan na o ye bɛn ani keleya de ye n'an bɔra ye an bɛ taa Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ kasobonba min bɛ yen nɔ kasoladen 10 ɲɔgɔnna olu y'a ɲini ka boli u ka nin boli in kɔnɔna la an ka faamaw ye tɛgɛ kɛ maa 9 nka maa 1 ale bɔnɛna a nin na maa 5 olu joginna ani fana maa min ɲɛsinnen bɛ kaso in lakana ko ma ni an ko o ma ko surveillant o fana joginna an b'a fɔ ko ala ka nɔgɔya kɛ maa joginnenw ye ani an bɛ an ka finitigilakaw fo u ka nin cɛsiri in kɔnɔna la ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na ni ala ma basi kɛ aw ni ne na kari wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran